Nin tuma b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dafara ɲaminakaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma seli bi bamanankan kunnafoni na kumabaw filɛ nin autorité de la communication haki ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi ni kunnafonidilaw ye a tun bɛ bolila fɛn mun kan o ye kunnafoni dicogo coronavirus bana kunkan a sen fɛ kunnafonidilaw ye jaabi di kɛ u ka baarakɛtaw la farafina kilibifɛ jamanaw ka jakuluba CEDEAO ye a yira CNSP maaw la k'a fɔ u ka civil dɔ sigi furancɛra fanga kunna joona walasa ɲangili minnu talen no ka Mali sɛgɛrɛ n'u b'a wele embargo o bɛ se ka wuli cogo min na ninnu de ye aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakura k'a ɲɛsin aw ma autorité de la communication haki a ye tile hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan ani kunnafonidilaw ye a tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye kunnafoni dicogo coronavirus bana kunkan a sen fɛ kunnafonidilaw ye jaabi di kɛ u ka baarakɛtaw kunkan Mariyetu Jalo ni Seydou Ɲare tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Haute autorité de la communication cakɛda min sigilen do walasa ka kunnafoni di baaraw sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ka kunnafoni disew yamaruya o ye ni don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ka wele bila kunnafoni dilaw ma u kana kalanbolo sɛbɛn yamaruya o min bɛ tali kɛ coronavirus kunnafoni dicogo kan sabula a yirala k'a fɔ ni gɛlɛya sugu ninnu na kunnafoni dilaw kan ka kunnafoni lakika di a fɔtogo ɲuman na. A yirala k'a fɔ nin baara in nin ye haki haute autorité de la communication u ka taabolo dɔ de ye ka baara taabolo dɔ de ye nin ye ka journaliste ka kibaruyaw mun bɛ di Mali la a kɛra télé o a kɛra radio o a kɛra journal écrit o minnu bɛ sɛbɛnni kɛ k'a bɛɛ lajɛ n'a bɛ taa taabolo ɲuman kan fana u ni haute autorité de la communication ye texte dɔ bolonɔ bila dɔ la k'a lajɛ fana ni o bɛ k'o waleya a sira ɲuman kan o kɔnɔna na an jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen n'a b'a fɔ u b'a fɔ a ma ko Institut Panos u ka baara ɲɛsinlen bɛ ka kunnafoni la waleya ka kunnafoni dilaw k'u dɛmɛ k'u la pɔtɔpɔtɔ u ka baara kɛta bolow la ka u dɛmɛ kosɛbɛ a kɛra waritɔ fɛn fɛ o a kɛra dɔnniya ta fan fɛ o k'u dɛmɛ y'a dɔn dɔw bɛ na an ka baara in na n'o ye kunnafoni di ye ka sɔrɔ a kalan t'u la k'u bɛɛ dɛmɛ k'o kalan d'u ma olu y'a waleya olu ka baara taabolo dɔ ye k'a lajɛ farafina kɔnɔna na ni ye farafina tilebiyanfanw ye l'Afrique de l'Ouest ka kɛ cogoya bɛɛ la musow olu y'a lakɔlɔsi k'a dɔn k'a fɔ musow bolo dolen tɛ fɛn caman na fɛn caman bɛ yen musow bilalen bɛ kɛrɛfɛ olu ka baara in sɛgɛsɛgɛ kun ye an k'a lajɛ bana min bɛ yen diɲɛ kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma Covid-19 Mali télévision olu y'a kibaruyaw lase cogo min na an k'a lajɛ o ye période dɔ de ta n'o ye waatinin kunkurunin ye a kɛra dɔgɔkun kelen juin kalo o tile 8 ka taa se a tile 14 ma k'o ta n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin o ka surun semaine kelen ka surun ka se k'a lajɛ mais semaine kɔnɔna na minnu bɛ kibaruyaw lase Covid in kan n'i y'a fɛsɛ o bɛ se ka fɛn d'i ma min b'a to i bɛ journaliste taabolo kunnafoni di taabolo Mali kɔnɔ télévision na i b'a taabolo bɛɛ lajɛ ni fiɲɛ b'a la ni fiɲɛ t'a la président y'a fɔ aw ye cogo min na étude in baara min don a dira jamana 4 Sénégal Côte d'Ivoire Mali ani Niger Mali ni Niger olu ta kɛra télévision ye Sénégal ni Côte d'Ivoire olu ta kɛra presse écrite ye donc a bɛɛ lajɛ k'a fɛsɛ k'a lajɛ ni surtout ka musow ka position lajɛ a kɔnɔna na yala musow sen dolen bɛ Covid kɛlɛ in na wa yala kuma min bɛ fɔ Covid ko in kɔnɔna na est-ce que a juguman fanba tɛ taa musow fan bɛɛ. Aki ye laɲini kɛ kunnafoni dilaw fɛ ani kunnafoni disew bɛɛ lajɛlen ka muso niyɔrɔ bila kunnafoni dicogo la barisabula a yirala k'a fɔ kunnafoni dicogow la dankari bɛ kɛ kuma dɔw la musow ka hakɛ kan o tɛmɛnen kɔ Aki ko tuguni k'a b'a ɲini kunnafoni disew fɛ u ka musow niyɔrɔ bila kunnafoni disiraw taabolo fɛ.
ka kɛ ni MPKT ye meeting belebele mun labɛn walasa k'u ka dɛmɛ yira k'a ɲɛsi CNSP maaw ma. O hokumu kɔnɔna la meeting belebelew labɛnna région caman de kɔnɔna la. Kayikaw fana ma to kɔ u fana ye meeting belebele labɛn k'u ka dɛmɛ yira k'a ɲɛsin finitigilakaw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNSP ye sigikafɔ mun labɛn u y'a yira k'a fɔ jaabi mun bɔra o la k'olu b'o jaabi in kɔ. An ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. N'i y'a mɛn ko MPKT jamanadenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ don a cɛman n'a musoman a denmisɛn n'a maakɔrɔba olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye kulu min b'an ka finitigiw kɔkɔrɔma don ka kɛ kulu ye kulu min b'an ka fagafarajɛ fanga ni k'a kɔkɔrɔma don jamana ka lafiya n'a ka basigi kama nin yɛrɛ jɛkulu min filɛ nin ye n'o ye MPKT ye a yera kɛnɛ kan a ko n'i y'a mɛn ko MPKT jamanadenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ don a cɛman n'a musoman a denmisɛn n'a maakɔrɔba olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye kulu min b'an ka finitigiw kɔkɔrɔma don ka kɛ kulu ye kulu min b'an ka fagafarajɛ fanga ni k'a kɔkɔrɔma don jamana ka lafiya n'a ka basigi kama a ka kan an ka jamana kalifa an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ finitigi minnu na u ka se k'a sigi sen kan kalo 18 kɔnɔ ne y'a dɔn ko an ka sɔrɔsiw bɛ ko kalama kojugu CEDEAO ko k'a di civiliw ma mais CEDEAO m'a fɔ ko ka la poste de vice-président créé donc il y a vice-président do a kɔnɔ o vice-président mun donna o ma interdit n'i y'a mɛn armée muso de don munna muso de don anw ne cɛw bɛ taga kɛlɛkɛyɔrɔ la an denw bɛ taga kɛlɛkɛyɔrɔ la ni cɛ tanyara muso jɔyɔrɔ min bɛ kɛnɛ kɔnɔ a denw na mɔli la an denw yɛrɛ bɛ taga kɛlɛkɛyɔrɔ u bɛ sɛgɛn u bɛ ɲani anw de bɛ o supporter transition in n'a tora armée la bolo kan an b'u soutenir fo saya ni an kuma na ni kɛnɛ kan n b'a fɔ o y'an kelen fisiriwale o y'an kelen fisiriwale jɔn ma fɔlɔfɔlɔ la ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma ka da kan anw denmisɛnninw anw tun bɛ dibijuguba de la dibi ye jumɛn ye kalanbaliya ɲɔgɔn dibi tɛ yen nɔ anw tun bɛ so anw tɛ kalan na maa minnu kɛra sababu ye k'an b'o dibi la o ye ni sɔrɔsi ninnu de anw b'u fɔ k'u o y'an bɔ dibi la an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'u fana to dibi la u y'an bila yelen na bibi na nisɔndiya mun bɛ anw fan fɛ ka ɲɛsin u ma ala kelen pe de b'a dan dɔn sɔrɔsi ninnu bɔra de dɔrɔn k'a ye n'u ma wuli bi mali bantɔ filɛ nin u wulila ka kow minɛ ka mali sauver mais u n'a ni sisan cɛ a ma kalo sɔrɔ an ye tile joli an ye kalo joli kɛ mali école datugulen don kalan tɛ ka kɛ i y'a dɔn dɛ mais sisan kalanw taara wa a ma taa mali yɔrɔ bɛɛ a taara wa a ma taa mais bravo à notre soldat an b'a f'u ye k'u ni ce alhamdulilayi an denw bɛ ka taa kalan kɛ o ye kelen 2012 kana bila 2020 na sɔrɔsi ba joli ni tigɛra inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni taara kati bi ka taa muso firitatɔw ma filɛ ka taa yatimɛdenninw ma filɛ wallahi i dusu jara cogo o cogo i bɛ kasi jɔnniw don jɔnniw minnu sɔnna ka layidu di ala ma ka layidu di faso ma ko an bɛ taa sa faso nɔfɛ denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛnu a dɔw tɛ tɛmɛ san 20 ni dɔɔnin ka dɔw ma 30 sɔrɔ ka t'u ni di jamana kunkɔrɔ ka sa olu musow n'u denw de bɛ yen nɔ firijaw ni yatimɛdenya la k'a daminɛ 2012 ka n'a bila bi la mɔgɔba joli ni bɔnna an ka nin finitigiw la fɛn bɔra a la wa foyi ma bɔ a la munna tɔgɔjugu bɛɛ dara mali la ko an ka sɔrɔsiw ma ɲi ko armée t'an bolo k'an bila kɔfɛ k'an mafɛgɛnya mais bi mɔgɔw y'a dɔn ko cɛw bɛ mali bolo jaga jɛkulu min bɛ wele PSPR o maaw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni septembre kalo tile 15 ye Garantibugu mun senfɛ u y'u hakilina di Mali kura jɔcogo kun kan dunkojuguya kɛlɛli ni a bɛ wele corruption ani banbagaciw ka wale cɛjugu
ni o bɛ wele terrorisme. Samayira Sanogo ni Fuseni Keyita tun bɛ a kɛnɛ kan. Ali Hamidu Badini bɛ kumakan nase. Ka fasoden ɲumanw jɛrɛ kuluba kelen kɔnɔ faso jama fara politiki tɔn kan ni ka jamanadenw ka hakɛw lafasa plateforme PSPR sigikun dɔ y'u ye. A ka wuli ka jɔ fanba o na ɲɛsin fɛn minnu ma o de ye ka jamanadenw dama ka ɲɛ jamana sariyaw la ani malikura minnu ye jamanaden fanba ka laɲini ye k'o jɔ senw kɔkɔrɔma don n'an k'o ma ko soutien au pacte de refondation. Bi baara kun bɛ min kan k'a yira k'a fɔ ko komi denbaya bonyana ni denbaya bonyana an bɛ fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan sisan an bɛ welekan lase mɔgɔ ma k'a yira k'a fɔ u bolo ADR kunu mais maintenant ADR fana ye plateforme fana créée avec des autres membres. An ka laɲini ye min ye fɔlɔ pour que cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an bɛɛ ka jɛ fɔlɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ ni sama-samaba in an ye dɔ k'o la ten an ka wele fɔlɔ wele an ka bɛɛ k'i ka siyako in bila kɛrɛfɛ ka fɛn bɛɛ bila an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Mali baara. Mun y'an bila ka don plateforme na ka d'a kan plateforme ye hakilina minnu ta jamana ko la o ye anw yɛrɛ ka parti ka taabolo baw de o de y'a to anw nana ka fara parti plateforme kan mais an kun b'a la ka kɔrɔ parce que plateforme in créera ka sɔrɔ an bɛ tɔn dɔ kɔnɔ k'o ye ADR o ADR tɔn ani jɛkulu minnu filɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ an n'u caman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc mais comme sisan denbaya bonyana mɔgɔw caman nana ka na an ye plateforme hakilina ta tuma mɔgɔ caman nana ka na fara an kan donc o tuma an ko donc an ka ADR to yen an ka plateforme an ka kɛ plateforme ye o de ye plateforme créé kun ye ni Ala ka jɛ ye mɔgɔ minnu b'an bolo ɲɛmɔgɔ minnu b'an ɲɛfɛ an dalen b'a la k'a fɔ hakilina min b'u la Maliko la u bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u dɛmɛ kosɛbɛ Mali jɔliko la Malikurako la surtout. Awa ni jɛrɛ jɛkulu in tɔndenw k'u n'u hakilinaw kɛ kelen ni ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa o jɔyɔrɔ ye fɛn min ye Maliko la o ka se k'o minɛ fa ani ka wuli ka jɔbaw boloda jamanadenw bɛ lafiya sira minnu fɛ ni k'u damakan ye hakɛw ɲinini na ani k'u ka danbew sabati fo ka taa se jamana denmisɛnninw ka baarako ma ani yiriwa siraw o bɛ se taama cogo minɛ jamanadenw ka lafiya kama. Farafina kilibi fɛ jamanaw ka jɛkuluba CEDEAO ye a yira CNSP maaw la k'a fɔ k'u ka civil dɔ sigi furancɛ la fanga kunna joona mun bɛ kalo 18 kɛ walasa ɲangili minnu talen n'u ka Mali sɛgɛrɛ n'u b'a wele embargo o ɲangili ninnu bɛ se ka wuli cogo min na Amadu Jalo ka sɔrɔlen don kumakan bɛ lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Mali jamana kɔnɔ furanjɔrɔ fanga kalo 18 don o y'a cayalen ye wa ne furanjɔrɔ fanga ɲɛma sigira président min ye civil ye ani ministre ɲɛma civil farafina tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka ɲɛngun bɛ wuli ka bɔ Mali dala o yɔrɔ bɛɛ farafina tile bɛ yanfa jamana 15 jɛtɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka dalaka kɛra o de ye u ka ɲɔngɔn bɛ mangani dɔ senfɛ Mali jamana kunga Ghana fa bala Accra. An bɛɛ ka bɛn pour que an ka se ka taa parce que nin ye kalo kelen ye sisan Mali ti ka taa baara ti ka kɛ foyi ti ka kɛ wa a kɔlɔlɔ bɛ population de kan population de bɛ ka souffrir ne b'a dɔn population de bɛ ka souffrir donc vraiment an k'a lajɛ an ka hinɛ an ka population la diɲɛ bɛɛ bɛ k'an lajɛ je crois que il est temps que pour que an ka se ka bɛn an ka bɛn kelen kan vraiment u y'a fɔ cogo min an ka CEDEAO ka kuma fɛnkɛ labati pour que an ka se ka président civil ta ka premier ministre civil ta on b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka na bɛɛ ka bɛn an ka bɛn Mali ta ye min ye an bɛɛ de ta don an bɛɛ de ta don i kɛra civil o i kɛra militaire o i ye malien o i ye malien hakili la fana malidenw de bɛ se ka Mali bɔ dingɛ min na donc an ka fɛɛrɛ bɛ kɛ pour que an ka se ka maliden kelen choisir ni min choisira an bɛɛ ka tugu a kɔ. Farafina tile bɛ yanfa jamana 15 minnu jɛn bɛ tɔ la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO u y'a yira u ka laseli la k'a fɔ jamana dangan jɔyɔrɔ min ni o bɛ Mali bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ ko charte de la transition o bɛ se ka kalifa surasiw la nka a ka baara bɛna kɛ surasiya koɲɛw de ɲɛnabɔli ye k'a fɔ ko jamana ɲɛma danga bɛ se ka jamana ɲɛma jɔyɔrɔ fa n'o jɔyɔrɔ kɛra langolo ɲafɛn ye ko kandɛrɛ. CEDEAO mɔgɔ ye min fɔ vraiment an kan ka hakili jagabɔ a la kosɛbɛ pour que ka pouvoir di civilu ma sadasiw man ka to ɲɛmɔgɔya la sadasiw ka kɛnɛ bɛ yen bɛɛ b'a dɔn kɛnɛ min bɛ yen aujourd'hui problème ba de b'a la donc hali n'u bɛ to vice président ya la CEDEAO fɔ cogo min o tɛ baasi ye CEDEAO ye fɛn caman accepté an ye déjà parce que a ye 18 mois ni accepté ye transition bɛ se ka 18 mois kɛ o 18 mois kɔnɔna na
vraiment anga bɛn sigi ka kuma min kɛla Ghana kunu Mali tɔgɔla kuma la anw bolo a jɛngɛnen no ma ma bɔn ka da kan CEDEAO b'a ka hakilina kan a ka hakilina in ani an ta tɛ taa kuma bɛɛ mɛn an kan ka se ka bɛn a la n'an y'a lajɛ nɔgɔya la bi an bɛ yɔrɔ min na fɔla ko vice président ko o tɛ se ka président remplacer o bɛɛ sigi ka kuma de bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ wa fɛnɛ n'i ye charte ta k'a lajɛ i b'a ye a kɔnɔna la k'a fɔ min ɲininen no CEDEAO fɛ o de ɲininen no charte fɛ président ye ka kɛ civil ye ministre ka kɛ civil ye bon o kɔnɔna la n'i ye article 6 ta k'a lajɛ charte kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ baara min dilen no président danga ma o yɛrɛ ye surasi baara de donc kuma in jɛlen no mais a bɛɛ ma walawala an bɛ yɔrɔ min na i ko bi CNSP kan k'i jɔ u kan k'i jɔ ka baara in ta k'a lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ ka malidenw tɔw fara o kan n'o farala kan ala barika la an bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ CEDEAO bɛ faamuyali sɔrɔ kow tagabolo la a mana tigɛ da o da la maa bɛ ala deli fɛn min na bi o ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan janko Mali jamana bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔ yan'o cɛ maa b'a jigiya k'a fɔ fanw na bɛɛ hakilina dɔ kan min bɛ se k'an ka jamana furanjɔrɔ fanga kɛ furanjɔrɔ fanga jɔlen ye n'o bɛ taa poyi kalata kan kalata min bɛna jamana ɲɛmaa kura di Mali jamana ma. Banabakadenw ka jɛkulu ye dɛmɛdi kɛ ni malo tɔn 41 mun musaka bɛ jɔ sɛfawari miliyɔn 8 na k'a ɲɛsin banaba dafɛ dugu dɔw ma sanji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ mun na dɛmɛdi yɛrɛ kɛra ka bɛn ni karidon septembre kalo tile 13 ma a kɛnɛ kan maaba caman tun bɛ yen nɔ karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. ŋaniya ɲuman tabaw a fɔ Banamba cercle denw minnu bɛ Banamba kɔ kan n'o ye association des ressortissants du cercle de Banamba ye a dabɔkun de ye ka dɛmɛ don mɔgɔw ma cercle kɔnɔ degun ye minnu sɔrɔ ka sanga ni ji ka tiɲɛni ye dɔgɔkun damadɔ tɛmɛnenw na sigida 5 kɔnɔ n'o ye commune rurale ye Banamba cercle la. N'o ye cercle bɛ ka kɛsi ye ala y'a kɛ nin latigɛ in kɛlen ka cercle sɔrɔ an bolila ka wari dɔ ta o yɔrɔ de la ka balo 41 tonnes sara ka na di an balimaw ma donc o de la an b'a fɔ ressortissant bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ kana ma cercle la i k'i hakili to an ka kɛsi la an hakili b'a la don nataw la an bɛna cari ka taa yɔrɔ min na. Dɛmɛ in siya ka ca nka maaya tɛ taa fɛn min kɔnɔ n'o ye balo ye o bɛɛ la ni ɲɔgɔn dɛmɛ hakilina min dara ka ɲɛsin maa degunnenw ma Banamba cercle la ka sanga ni ji ka tiɲɛni ye a dabɔkun de ye ka se ka caman wuli ka bɔ u ka degun na. Maa min na ni gɛlɛya in nana na ji ye Kurasa dugu cɛ u ye ci se an ma an ka ɲɛmaaba o ye Elhaji Basɛgɛri Sɛnbara ale yɛrɛ Banamba dugutigi fana ye en même temps Banamba région ka président fana b'a bolo o de jama wele k'a jira jama na o tuma ji ye Kurasa dugu cɛ o tuma an bɛ mun kɛ sisan bɛɛ kɔni bɛn n'an ma ale mana bila yɔrɔ min ala y'an bolo segu miliyɔn 8 ani kɔ la ka don balo la balo in ye tɔni 40 ani tɔni 1 ka na di maa minnu ka kasara kɛra maa minnu kunna a bɛ jigiya to ɲɔgɔn na ka na di olu ma an ka tɔn sigira o de fana hɛrɛ kama ko an k'an jan don ɲɔgɔn na an b'o kɛnɛ kelen de kan aw ɲɛ b'a malo la n y'a ye kɔni o dusu wɔɔrɔ. Hakila min kɔni banna an bɛ nin kɛnɛ min ka hɛrɛ kɛnɛ don hali n'an dusukun kamukamunen don ka sababuya kɛ kasara min ye an balimaw sɔrɔ ni o ye jiko kasara ye an bɛ o de kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ n'i ye jamana in ta k'a lajɛ bi jiko kasara in a bɛ sera jamana fan caman an bɛ dugawu kɛ maa o maa ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la ala k'a bɛɛ kɔ kɛ hɛrɛ ye ala k'a bɛɛ kɔ kɛ hɛrɛ ye ka dugawu kɛ jamana ye ala ka basigi ni cɛfɔni kan bɛɛ don jamana kɔnɔ an nana bi ka sababuya kɛ komini damadamaw b'an fɛ yan nɔ an y'u ka welekanw sɔrɔ k'a fɔ ji ye tiɲɛni k'u fɛ yen nɔ Banamba dun a cercle a den caman sigilen don Bamako ani diɲɛ dugu wɛrɛw la an ye wele da ɲɔgɔn ye ala barika la ala y'an garijɛgɛ a sera ka wari dɔ fara ɲɔgɔn kan o sera ka balo tɔni 41 sɔrɔ après a n'a misakaw ka se a taara miliyɔn 8 millions 500 an nana bi ka na o di komini 5 in ma ka se ka a kɛ ka u bolomadɛmɛ waati gɛlɛn kɔnɔna na mɔgɔw yɛrɛ k'a lajɛ u bɛ se ka bayɛlɛma min don sigi cogoyaw la k'a sɔrɔ ɲɔgɔnnaw ka se ka bali.
maa minnu kɛra dɛmɛ bisimilabaw ye u nisɔndiyalen u ye wale ɲuman dɔn foli kɛ Banamba cercle denw ye minnu sigin bɛ Banamba kɔ kan a tɔ association des ressortissants du cercle de Banamba u ka nin ŋaniya ɲumanya baara la ka ɲɛsin u mɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ minnu kɛlen filɛ nin ye Banamba ka denw fɛ minnu sigin bɛ Banamba kɔ kan u ka tɔ association des ressortissants du cercle de Banamba a musaka tari jɔ silamaya miliyɔn 8 de la baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye Banamba cercle bɛ se ka kisi ni ɲɔgɔnna cɛni wɛrɛ mɔ ni ka Banamba cercle bɛɛ lajɛlen basigi ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Kono wari fanga sinamatɔnw ye a jira k'a fɔ tarata jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel a banni min kɛra cɛbɔ dɔw ka jamana ɲɛmaaya ɲinini na ka f'u n'a manga ko u bɛna wuli ka jɔ kɛ don nataw la ka jira k'a fɔ u ma jɛ ni ko kɛcogo ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel a banna dankɔrɔba dama dɔw ka jamana ɲɛmaaya ɲinini gafew la k'u n'a manga ko fiɲɛ yera u kɔnɔ nka maa minnu da jɔra mɔgɔw hakili fɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ani ministre ɲɛmaakɔrɔ ni wasabilo ɲɛmaakɔrɔ Guillaume Kigbafori Soro Guillaume Soro dun kɔsa in na Farafina tɔnba Union africaine ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu bolofara min bɛ ko Cour africaine des droits de l'homme et des peuples o y'a yira k'a fɔ ba man ka kɛ a ka jamana ɲɛmaaya ɲinini gafew la ko ne wari faamaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a sen ka don a la Pascal Afingesa Laurent Kudu Gbagbo ka ministre ɲɛmaakɔrɔ jɛngɛra ni ale ka jamana ɲɛmaaya ɲinini ye nka y'a yira k'a fɔ a jɛɲɔgɔnkɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo banga kɛ o ka jamana ɲɛmaaya ɲinini mɔ k'a n'a mankan k'o fɛnɛ ye fɛn ye min ma bɛɛ ale mɔ maa wɛrɛw minnu fɛnɛ bɛ yen n'olu tɛna se ka jamana ɲɛmaaya ɲini Alassane Dramane Ouattara ka ministre kɔrɔ dɔw i n'a fɔ Marcel Amontano a jarala k'a fɔ o ka gafew fɛnɛ man ɲi o tɛ se k'a ɲini o y'a yira k'a fɔ ale kɔni ni sigi k'i bolo da sen kan n'a sen bɔra a la ani cɛsiri a ka jamana ye Alassane Dramane Ouattara ka ministre kɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ani min ye ɲɔgɔn bila fana Abdallah Albert Mabiri Touakus a jarala k'a fɔ ale fɛnɛ n'a ɲinini mankan ko fiɲɛ fɛnɛ bɛ a fɛnɛ ka gafew la ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ hali ni jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel banna u ka gafew la u tɛna n'u sigi k'u bolo da u sen kan wa jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ka dakoro ɲɛ laban kɛra min ye Alassane Dramane Ouattara ka mandat sabanan ko kunga o ye k'a fɔ ko ni jamana sariya sunba falenna bɛɛ an bɛ fanga min na an bɛ b'o la ka don fanga kura la u k'a ma ko nouvelle république o kumana ko bɔ kɛra fanga kun filanan na ka don fanga kun sabanan na ni o ye troisième république ye o bɛ sin ka kɛ i n'a fɔ Alassane ye mandat filaw minnu kɛ k'u kuma deli ka kɛ nka maa minnu zɔmin ka ja sariya kisɛ ko ɲɛdɔnni na olu ko kumaw minnu dilen don jamana sariya sunba kɔrɔ fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka mandat da ye 2 ye sariya sunba kura kɛn bɛ k'a to cogoni fɛnɛ na hali bi a yɔrɔni fereke bɔ man di dɔɔni Laginɛ Conakry jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ état d'urgence ka sanga ni coronavirus bana ye mɔgɔw ni ka kisi ko bi to senna o ye gɛrɛndɔ dɔ de ye min bi mɔgɔw bali u ka se ka jama jɛrɛw kɛ nka fanga sinamatɔnw y'a yira k'a fɔ n'a dabɔkun de ye k'olu babali a kɛli la olu n'u ka jama jɛrɛ kɛ u y'a ŋaniya k'a fɔ septembre kalo tile 29 u b'a ɲini u ka tɔndenw fɛ u ka bɔ ka ŋwara da Alpha Condé ka fanga na a kana se ka mandat sabanan kɛ jamana kɔnɔ jamanakuntigi sigi kalata senfɛ min bɛ kɛ octobre kalo tile 18 nata FNDC lakaw jakulu dɔ jakulu min ko ko a bɛ don jamana sariya sunba ni ferekete yɛlɛmali cɛ Front National de Défense de la Constitution FNDC u ko k'a bɛ faamu cogo jumɛn état d'urgence a ka kɛ fankelenma ye Alpha Condé n'a ka mɔɔw olu kɛmɛ ka lakana tigilamaw da u yɛrɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sinɔ ye janko mɔɔw bɛ se ka danaya da u ka mandat sabanan sɔrɔ o campagne bɛ senna nka fa kɛlen fɛ ko olu minnu ye fanga sinamatɔnw ye n'u t'a fɛ kalata in ka kɛ k'olu kana bɔ ka nisɔngoya taama kɛ o kumana k'a ka dɔn k'a fɔ septembre kalo tile 29 olu bɔtɔ don Sidiya Touré n'ale ye fanga ɲinindɔ Union des forces républicaines o ɲɛmaa ye FNDC kɔnɔ ale ka laseli y'o ye Abdoulaye Oumousso FNDC Babu Sendigi don a y'a yira k'a fɔ u kɛn bɛ ka nundatugula caman de dasi u jabala la a bɛ nin mɔɔw la min bɛ se k'a to mɔgɔw ka kisi bana in mɔ ko nka ko fɔ a ka sidɔn k'a fɔ fɛn min bɛ senna Laginɛ Conakry kɔnɔ a ka jugu ni banako ye coronavirus bana ye tiɲɛ ye nka n'u y'u sigi k'u bolo da u sen kan fɛn min bɛ ka labɛn jamana ɲɛmaa Alpha Condé fɛ ko bana ka jugu ni coronavirus bana ye mandat sabanan kɛli Laginɛ Conakry jamana kunna Sénégal ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ coronavirus bana gɛrɛndɛ dɔ bɛ bɔ a la hali bi taamaw minnu kɛ kun man di bolimafɛnw na ka sabu kɛ bolimafɛn minnu kun bɛ munumunu zalo kɛ dugubaw kɔnɔ
o ma tata hakɛw kun dɔnnen kun don bolimafɛn kun ti fa bɛɛ kɔni bɛ sigi nka bolimafɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ maa jɔlenw ni maa sigilenw da jɔli kun tɛ bolimafɛn kɔnɔ bilen jɔli de segin bɛ ka na don a kɔnɔ bi o fɛnɛ diyan bɛ mobili bolilaw ye ani mobilitigiw ka sabu kɛ caman kun bɔr'u ka sɔrɔ la tiɲɛ don maa minnu kun ye bolimafɛn tabaw ye olu nisɔndiyalen kun don ko maaw fɛrɛ bɛ bolimafɛn kɔnɔ nka dafu man di bolimafɛntigi la ka sabu kɛ wari bɛrɛ tɛ sɔrɔ o la maaw segin ko min ye nin ye ka dafa bolimafɛn kɔnɔ sa bolimafɛntigiw kɔni y'u ka nisɔndiya jira ko a na kɛ sababu ye degun min kun bɛ u ka degun in wuli ka bɔ u kan. Lamina Jaka Senegali jamana den do cɛkɔrɔba yɛrɛ fɛnɛ do a ka kiriw kun bɛ senna a si bɛ san 80 ani san 7 na bolininjɛ sentigɛninjɛ diɲɛ seleke naani bina k'u ka o ɲɛnabɔli jɛkulu ɲɛmaaba kun do Fédération mondiale d'athlétisme nka ka kumaw la san 1999 fɔ san 2015 sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ a kan k'a fɔ a ye dunkojuguya kɛ yuruku araba septembre kalo tile 16 kiriw jatigɛlen y'a yira k'a fɔ san 2 kaso a b'o kɛ a datugulen pi non de san 4 do nka san 2 bɛ kɛ ka to fiɲɛ na euro wari dalasi 500 fana k'a kan k'o sara Faransi kiri ye Lamine Jack a jirala k'a fɔ a ye surɔfɛn minɛ irisila sentigɛninjɛ bolibaw bolo sentigɛninjɛ kɛba walikɛlen farikolo ɲɛnajɛ kɛba fɛn dɔw bɛ yen olu man ka ye i joli la fɛn minnu bɛ i n'a fɔ ni kura fiyɛla e yɛrɛ la k'i galabu diya k'e kɛ ka maatɔw dan ni farikolo ɲɛnajɛ dabɔra u k'a ma ko dopage o bɛ se ka kɛ minfɛnjugu ye o bɛ se ka kɛ hali dumuni siya dɔw ye minnu kɛ fɛnw bɛ taa kɛ i farikolo la galabu ye n'o fana bɛ se ka jate dɔrɔgu fɛ irisila ko u kɛnɛ kɛ ka dɔ di a ma a k'i ɲɛ tugu irisila sentigɛninjɛ boli kɛbaw kan o de nɔ bɔra ka na ku a la ko in kɛra san 2011 ni san 2015 cɛ a yɛrɛ denkɛ ni o ye Papa Masata Jaki ye o kɔni bolila ka taa bisimila minɛ Senegali faso kɔnɔ o ka kiri jatigɛra o kɔfɛ ka jira k'a fɔ san 5 kaso bɛ da o kun euro wari miliyɔn 1 a b'o sara Lamine Jaki n'a denkɛ Papa Masata Jak a jirala fana k'a fɔ euro wari miliyɔn 5 u kan k'o sara Fédération mondiale d'athlétisme ye sentigɛninjɛ boli ɲɛnabɔli jɛkuluba ka sabu kɛ o jɛkulu kun ye danaya min da u ka u ye danaya in tiɲɛ k'olu tuwa tiɲɛ u fɛ maa wɔrɔw minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu jakilen do ka fara cɛkɔrɔba Lamine Jaki n'a denkɛ Papa Masata Jaki kan olu bɛ euro wari miliyɔn 9 ani 500 fɛnɛ sara Fédération mondiale d'athlétisme ye ka sabu kɛ kɔkɔrɔdonbaw minnu bɛ jɛkulu la n'o ye sponsoring ye olu ka wari saralen dɔ ŋanamuna olu fɛnɛ fɛ Papa Masata Jak fa n'o ye Lamine Jaki ye sentigɛninjɛ boli ɲɛnabɔli jɛkuluba a ɲɛma ka lapasabaw y'a jira k'a fɔ u b'u bolo mɔnɔ bɔ kiribulon wɛrɛ nɔfɛ ka jira k'a fɔ kiri tacogo ma diya u ye u k'o ma ko appel ko don nataw la k'u bɛn'o kɛ wari in yɛrɛ fa dɔ fɛnɛ donna kɛ Senegali jamana ɲɛmaaya ɲinini da dɔ fɛnɛ fɛ ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan k'a fɔ san 2012 kuma min na ni Macky Sall a bɛ ka jamana ɲɛmaaya ɲini Abdoulaye Wade kɛn bɛ k'i murukuru ndakuya jamana sariya suma ferekete yɛlɛmana maaw ɲɛnɛmɔ ka sin ka manda wɛrɛ daga a ye ko Lamine Jaki kɛnɛ kɛ ka nafolo dɔ fɛnɛ don o jamana kuntigi sigi baaraw dafɛ ka dɔ dɛmɛ dɔ kan ni dɔ ka laɲini ye kɔni Libikaw ka minisiri ɲɛma min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ Fayez El Sarraj araba septembre kalo tile 16 a y'a yira k'a fɔ ale ka kumaw bɛna se u da la octobre kalo labandaw a bi bɔ minisiri ɲɛmaaya la o kumana k'a b'a ɲini jɛkulu fɛ jɛkulu min kɛn bɛ ka sigikafɔ n'u don libikadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnyew ka caya joona janko maa dɔ ka sugandi ale nɔna ka bila minisiri ɲɛmaaya la Libi jamana kunna sigikafɔ kura o kan ka jujɔ Marokukaw fɛ yen septembre kalo labanda la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka diɲɛ kɔnɔ nka jiralen don k'a fɔ Fayez El Sarraj ka nin laseli a sirɔnnen kun don ka sabu kɛ a kun bɛ ka fɔ ka caya ko ɲɛmaya falen sera wa toburu ko gouvernement fɛnɛ Maréchal Khalifa Haftar min n'a kun bɛ ɲɔgɔn na o yɛrɛ fɛnɛ sina ka den kɛrɛfɛ ka na ni toburu ko wasabilo ɲɛma ye ɲɛkun na u ka se ka sigikafɔ nɔgɔya n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɛlɛma donna jamana kɔrɔ yan fan fɛ toburu ko gouvernement ɲɛmaya la ka Maréchal Khalifa Haftar bila kɛrɛfɛ Fayez El Sarraj min fɛnɛ kun y'a kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen o ɲɛma fɛnɛ ka den kɛrɛfɛ ka na ni maa wɛrɛ ye o de y'a to sigikafɔ min n'u bɛna don Maroc toburu ko gouvernement nɔna bila o bɛ kɛ Agila Sall ye wasabilo ɲɛma don Tripoli wasabilo ɲɛma n'o ye Khaled Al-Mashri ye
ale fɛnɛ bɛ Fayez El Sarraj nɔ na bila nin bɛɛ kun de ye dɔw ka fɔ la Donald Trump fɛ yanni jamana kuntigisigi kalata cɛ novembre kalo la Amérique jamana kɔnɔ a ka se k'i yangani a ye k'a fɔ ale ka fanga kɔnɔ a kɛra sababu ye ka Libi manga da a ka fanga kɔnɔ a sera ka manga ban Yahudiya jamana ban Israɛl ni Arabula jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko in bɛɛ lajɛlen dabɔnbɔ o de kama ko Donald Trump de bɛ k'i to fanga ja fɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen baratu. Jibe ka cɛniba kɛ Amérique jamana kɔnɔ maraw minnu bɛ yen i n'a fɔ Alabama jamana ganyaka yanfa ka digi tilebi yanfa ka ni Florida jila hawtana de bɛ ka ninnu jɛcɛ Araba ka dugu jɛ Alamusala jila hawtana min bɛ wele ko Sali o de don bɛ Amérique kaw kan hali ni bi dɔ bɛ a fanga na maa man k'i hakilina tigɛ a cɛni da kɔrɔ bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ bɛ k'u fa jiw la kura tigɛ bɛ yɔrɔ caman na Alabama mara la ani Florida maa kelen yɛrɛ ni to na kɛ ka ban nga Alabama Mary ni o ye Tony Kinoni ye a y'a jira k'a fɔ kunnafoniba tɛ a bolo maa fatulen kunga a kɔni jidɔn bɛ k'a fɔ gwa ba 500 ni tan ɲɔgɔn na kɔni bɛ kura tigɛ bɛ olu la nin marabolo fila la nin jina fiɲɛkolonba da ni u ka ma ko ouragan a bɛ jateminɛ yɔrɔ min ko Orange Beach a bɛ dugu min na ni o ye Baldwin ye olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ mɔgɔw k'u sigi n'a ye k'a fɔ ji ni fiɲɛ dandɛmɛ in a bɛ cɛnni kɛ Araba a ye Alabama cɛci ni ka na bisimila minɛ Alamusa Georgie mara la ni ka tɛmɛ ka don Caroline du Sud kɔnɔ o bɛɛ la ani jiba bɛ ɲɔgɔn na kunnafoniw y'a jira Amérique k'a fɔ nin cɛnnikɛ jiba in ni o ye ouragan in tɔgɔw dadan bɛ u la ka taa o dɔ ye Paulette ye dɔ ye René ye dɔ ye Teddy ye dɔ ye Vicky ye min bɛ senna bi o ye Sali ye k'a ɲɔgɔnna 5 de kan ka wuli ɲɔgɔn fɛ k'i kunda Amérique jamana maraw kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ min ye tɔgɔ daba ye jateminɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ a caya kojugu a mɔ a bɛ ɲini ka dɛsɛ tɔgɔ data la ouragan ninnu tɔgɔ kɔni k'a daminɛ juin kalo tile gale fɔ novembre kalo tile 30 nin jijuguba in n'a ni fiɲɛkolonba da don 7 ka taa se 11 ɲɔgɔn na mɔ o de bɛ wuli Amérique kwaji kan ka Amérique sɛgɛrɛ. An ka jamanakuntigi kɔrɔ Musa Traoré ni dabama ka wele sera a ma a ka suturaliw bɛ kɛ ka bɛn jumadon septembre kalo tile 18 ma base a la nɛgɛ ɲɛ 10 wagati a kɛnɛ ɲɛma bɛ Asimi Goyita de bolo n'ale ye CNSP ɲɛma ye o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛw ka lajɛli la aw kan bɛn ni Ala sɔnna a ma.